الحمد لله رب العالمين وصلوات ربي وسلامه على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين وتابعين لهم بإنسان إلى يوم البعث والنشور وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته an baden alisilamɛw an baden Sunna TV lamɛnbaaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka foli ye ka ɲini masaba ala fɛ a k'an bɛn sawaba ma fɔtaw ni kɛtaw ani ŋaniyata bɛɛ lajɛlen na an bɛ Alahu taala tanu ka waleɲuman dɔn ka ɲini a fɛ kisi ni nɛɛma caman ko k'a ka belebele k'Abul Qasim Muhamadul Bashir sallallahu alaihi wasallam jɔn min don ni selila ka siɲɛ kelen pe ala bɛ seli ka siɲɛ tan ala dun ka seli jɔn ka kisi ni nɛɛma don fo ka se kan hɔrɔnyali ma ka bɔ tasuma kɔnɔ donni ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a ye k'a fɔ an bɛ walanda min kunna halisa o de ye furu walanda ye an ye sigida damadɔ kɛ jɛnɛya walanda kan aw ye caman mɛn a la aw ye caman faamu an b'a ɲini ala fɛ ala ka ne n'aw bɛɛ yɔrɔ majanya ka bɔ jɛnɛya la sisan an bɛ walanda min na sisan o de ye furu walanda ye ni Alahu taala ka diɲɛ ye an ye sigida naani k'a la kaban sigida duurunan an bɛn'o de daminɛ bi inshallah taala sigida naani min kɛra an ye naaninan de kɛ cɛ i muso ka hakɛ min b'e kan n'an b'a fɔ a ma ko haqqu zawji ala zawji cɛ i muso ka hakɛ min b'i kan n'i kan k'o di n'i m'a di diɲɛ na yan kiyama i bɛna taa ka hakɛ di an y'o fɔ a y'o mɛn inshallah bi sigida bɛna kɛ mun ye o de ye contraire ye al aks muso fɛnɛ i cɛ ka hakɛ jumɛn b'i kan n'i kɛra furumuso ye i bɛ so kɔnɔna la i cɛ ka hakɛ dɔ bɛ olu kan ka k'i kan i kan ka wuli k'i jɔ n'a ye o ye sariya ka wuli ka jɔla ye i tɛ wuli ka jɔ n'a ye k'a fɔ ko nin ye cɛ ye mun mana i diya i b'o kɛ nin ye muso ye mun mana i diya i b'o kɛ o dama tɛ i b'a kɛ de parce que Alahu taala de bɛ k'aw bɛɛ kɔlɔsi cɛ kana sago kɛ muso la parce que ala ɲɛ b'i la ala b'i kɔlɔsi sini ala bɛ t'i ɲininka a la muso fana kana sago kɛ cɛ la ala ɲɛ b'i la ala b'i kɔlɔsi sini Alahu taala bɛ t'i ɲininka a la n delila k'a f'i ye kuma kɔnɔ n ko ni hakɛtigi bɛɛ y'a ka hakɛ di n ko gɛlɛya caman b'an ka furu kɔnɔna la n k'a bɛ ban ɲagami caman b'an ka furu kɔnɔna la n ko ɲagami ninnu n ko camanba bɛ bɔ a la walima bɛɛ lajɛlen bɛ ban an ka furusa ninnu caman bɛ kɛ parce que cɛ t'a muso ka hakɛ kɛ muso fana tɛ cɛ ka hakɛ kɛ nin kɛra sababu belebeleba ye k'an ka furu caman ɲagami nin kɛra sababu belebeleba ye k'an ka furu caman sa ɔ n'an y'an janto ninnu na an b'a ye an ka furu caman minnu bɛ yen n'u ka surun sali la walima n'u bɛ fɛ ka sa a furu camanba bɛ yen a bɛɛ bɛ se ka sauver walima furu nin bɛɛ lajɛlen bɛ sauver ni Alahu taala ka diɲɛ ye mais n'an ma hakili to ɲɔgɔn ka hakɛ ninnu dili la baara bɛ gɛlɛya an bolo kosɛbɛ o tuma na musow olu y'a faamu u kan ka mun sɔrɔ ka b'u cɛ fan fɛ an ye sigida tɛmɛnen k'o la bi sigidaw fana an bɛ mun fɔ an balakaw ye n'o y'an balimamuso ye u k'u tulomajɔ kosɛbɛ i cɛ ka hakɛ min b'i kan n'i kan k'o kɛ ni sariya de ko ten i cɛ ka hakɛ min b'i kan n'i man kan tɛ k'a négliger i kan ka kɛ ni Alahu taala ka laɲini i fana k'i hakili to a la o fana ye point damadɔ ɲɔgɔnna ye ni Alahu taala ka diɲɛ ye a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn jumɛn ye o de ye taatu fi ghayri ma'siya i ka tugu i cɛ nɔfɛ n'a ma kɛ ni Ala sɔsɔ ye muso n'i cɛ ko i ka fɛn o fɛn kɛ i kan k'a bɛɛ kɛ wajibi de don ni cɛ ko i k'i sigi i b'i sigi n'a ko i k'i jɔ i b'i jɔ n'a ko k'i ka taa i bɛ taa n'a ko i kana taa i kana taa mun na parce que i furucɛ de don sariya la muso furulen kɔfɛ i cɛ de ka hakɛ ka bon i kan ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan hali i wolofa hali i woloba i ka mɔgɔ bɛɛ i cɛ ka hakɛ ka bon i kan ka tɛmɛ a bɛɛ kan n'a ma ɲɛ ni karisa de tɔgɔ dara k'a fɔ ko e cɛ de ye karisa ye i k'i jija i k'a diyaɲɛ ko kɛ i k'i jija i k'a diyaɲɛ kuma fɔ n'o kɛra dɔrɔn a ka sariya bɛ sabati n'o kɛra dɔrɔn baara bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ mais nin de ye cɛ ye e t'i cɛ ka kuma minɛ i tɛ baara kɛ ni cɛ ka ladilikan ye ni cɛ ko i kana taa yɔrɔ la i bɛ taa ni cɛ ko i ka sigi e tɛ sɔn ka sigi yala aw ka furu bɛ diya nin na cogo di muso dɔw furulen kɔ a bɛ cɛ k'a faden de ale bɛ cɛ k'a kɛlɛkɛɲɔgɔn yɛrɛ ye ni cɛ ye mun k'a la a fana b'i makɔnɔ ka cɛ makɔnɔ k'a fɔ k'a b'i ta juru sara a la i ta k'a kɛ cɛ la i bɛ ka k'i yɛrɛ de la parce que cɛ ka hakɛ kan o ye wajibi de ye Alahu taala de y'a kɛ jagoya y'i kan n'i m'a di diɲɛ na yan kiyama i bɛ taa di o tuma na ko muso ka tugu a cɛ nɔfɛ fɛn bɛɛ la ni mun kɛra Ala sɔsɔ kɔni e kana tugu a la ni cɛ ko i ka finiba don i b'o don parce que sariya de y'a fɔ ko cɛ k'a fɔ i kan ka don n'o fana kumakan de ni cɛ ko k'i kana taa yen fɛ i kana sɔn ka taa mais ni muso e cɛ ko k'i kana nin don i b'o don an bɛ kɛlɛ dɔw mɛn kabako kɛlɛ don i b'a mɛn kuma dɔw la ko muso dɔ n'a cɛ bɛ ɲɔgɔn na parce que cɛ ko k'a ka hijabu don a kan na ka fini don a yɛrɛ kan na k'a yɛrɛ sutura o sera kɛlɛ la o tɛ cɛ ta ye o n ko Ala de ko ko musow k'a kɛ ɔ ni Ala y'aw bila a la komi e m'a mɛn e cɛ de bɛ kɛ ciden sisan ka kuma las'i ma e cɛ bɛ ka Ala ka ci de las'i ma mais e y'o kɛ komi i cɛ yɛrɛ de ta don a bɛ muso dɔw yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ ko ni cɛ ko k'u ka hijabu don k'o ye cɛ yɛrɛ ka politiki de o ye cɛ yɛrɛ ka intérêt de cɛ yɛrɛ de tɛ fɛ nin ka kɛ cɛ ye Ala ka ci de las'i ma parce que Alahu taala de ko Ala kira ma sallallahu alaihi wasallam a ko ya ayuha nabi qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin e E nabi ɲuman, a fɔ i muso ye, a fɔ i denmuso ye, i k'a fɔ silamɛ tɔw bɛɛ muso ye, ko ni Ala ko k'u ka fini belebele de kɛ k'u farikolo bɛɛ lajɛlen sutura. Cɛ ka yamarakan jumɛn bɛ yan? Ala de ko ko k'a kɛ, cɛ ye ciden dɔrɔn de k'a lase ma. Mɛ muso dɔ bɛ yen, a bɛ bɔ a kanankolon don, misɔrɔ t'a kun na, fini tɛ biri a kan na, a farilankolon de bɛ ka yaala fan bɛɛ fɛ. Ni cɛ kumara ka ban dɔrɔn bɔ mankan ye, ni cɛ kumara ka ban dɔrɔn bɔ fitina ye. Ninnu ye fɛn ye, fɛn min b'a la n'a cɛ ka jugu. Muso, k'i cɛ ka hakɛ fɔlɔ min b'i kan, i ka tugu i cɛ nɔfɛ fɛn bɛɛ la, fo n'a kɛra Ala sɔsɔ ye. An ba Aisatu delila ka Ala kira ɲininka na sallallahu alaihi wasallam ko jɔn de ka hakɛ ka bon muso kan ka tɛmɛ bɛɛ kan? Ala kira ko Aisatu ma k'o ye muso cɛ de. Ɔ, ko cɛ fɛnɛ jɔn ka hakɛ ka bon a kan ka tɛmɛ bɛɛ kan? K'o ye cɛ ba de. Hadisa dɔ bɛ yen ko n'ale Ala kira tun bɛ mɔgɔ yamaruya ka sujuru bin a mɔgɔ ɲɔgɔn ye, ale tun b'a fɔ ko musow ka sujuru bin u cɛw ye. Yɔrɔ ko gɛlɛyara yan sa dɛ. Bɛɛ b'a dɔn sujuru bɛ bin Ala de. Mɛ ni Ala tun bɛ sɔn danfɛn dɔ ka sujuru bin a danfɛn ɲɔgɔn ye, Ala tun b'a fɔ musow, a ye sujuru bin a furu cɛw ye. Mɛ komi o tɛna kɛ kaban, nin ye taamasiyɛn dɔrɔn de ye k'a f'i ye ko ja muso ka hakɛ, i cɛ, i cɛ ka hakɛ min b'i kan, ko wajibi bilen don i kan k'a di. O tuma an bɛ nin fɔ an balakaw ye, an balimamuso ye, an denmuso ye, k'a fɔ ko cɛ ka hakɛ ka bon muso kan ka taa se yɔrɔ dɔ la, hali i fa ka hakɛ man bon i kan ka tɛmɛ o kan, hali i ba ka hakɛ man bon i kan ka se o niveau la. O tuma na nin ye fɛn fɔlɔ ye muso kan k'i hakili to fɛn min na, n'a ko k'o kɛ a furucɛ ye. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka faamuya d'an ma. A fɛn filanan ye fɛn jumɛn ye? Alqararu fil bayt. Muso ka sabati so kɔnɔna na. Muso danbe tɛ yaala ye o, muso danbe tɛ bɔliba ye o, muso danbe tɛ yɔrɔ tagaba ye. Muso kan ka sabati so kɔnɔna de la, o de ye muso sabati yɔrɔ ye. Ɛ, nka n'a fɔra cɛ bɔra, e bɔra, ɛ, du bɛ yen yan, cɛ tɛ so min kɔnɔ, muso tɛ so min kɔnɔ, jɔn de ye dudenw ye? Yɔrɔ denmisɛnninw kɔni tɛ. Aw kɛlen don k'aw ka so kɔnɔna to baarakɛlaw de bolo. Baarakɛdenw de bɛ k'aw ka so kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen mara. Baarakɛdenw ma dɔgɔmaya tɛ, mɔgɔw do don, alihamudulila. Baarakɛden dɔw yɛrɛ bɛ yen, alihamudulila, Ala ye hakili min d'a ma, Ala m'o d'a ka patɔrɔn ma, o bɛ yen. Mɛ tiɲɛ na, baarakɛden t'aw ka so kɔnɔna de sigibaa ye. Nin nana a ka fɛn ɲini de la, a bɛna segin ka taa, a tɛna to yen o. Muso de bɛ du jɔ ka fara cɛ kan. Denmisɛnninw de b'aw bolo. Ni cɛ bɔra, muso de kan k'i hakili to denmisɛnnin na. E de kan ka den nadon. Jogo dɔw bɛ yen, den n'a man kan tɛ ka bange, den n'a man kan tɛ ka kɔrɔbaya ka ba to yen. Ɛ, mɛ ni ba yɛrɛ tɛ yen dun, denmisɛnnin bɛ ɲɛ cogo di? O de kama n'i y'an ka jamanaw lajɛ sisan, denmisɛnninw bɛɛ kɛra neninkɛla ye. N'i y'an ka jamanaw lajɛ, denmisɛnnin bɛɛ b'i kunfɛ, kalan tɛ yen, denmisɛnnin si jɛlen tɛ, a bɛɛ lajɛlen nɔgɔlen don, a bɛɛ kɛlen don yalalikɛla ye. N'u bɔra sɔgɔma, u tɛ don ni wula tɛ. Ni den ba yɛrɛ hakili jigintɔ ye a den na, dumunikɛ waati, kolikɛ waati, dali kuma, ni nin waati bɔra la, hakili fosi tɛ den na tuguni. Mɛ nafa jumɛn b'aw ka furu la? Cɛ tɛ so kɔnɔ, ko cɛ bɔlen don, muso fana tɛ so kɔnɔ, taara min? Aw bɛɛ de kan ka sabati so kɔnɔna la. Ɛ, mɛ ni Ala ye dahirimɛ ɲini jagoya cɛ de kan k'o ka bɔ ka taa fɛn ɲini, alihamudulila, cɛ de kan ka bɔ ka taa, muso ka sabati so kɔnɔna la. Ni muso bɔlen ye k'a bɛ taa fɛn ɲini, i n'a fɔ cɛ, sariya bɛ fɛn dɔw de fɔ n'o ma ye, cɛ kɛra banabaatɔ ye, walima muso cɛ yɛrɛ fatura, walima cɛ kɛra fugari dɔ ye, mɛ silamɛ dun don, a tɛ ka baara de kɛ, mɛ sariya bɛ se k'a ɲini muso fɛ o la, a yɛrɛ bɛ se ka bɔ, a fana bɛ se ka taa dɔw ɲini a yɛrɛ ye. Sariya la, nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ. Mɛ e cɛ bɛ ka taa fɛn ɲini, i ka fɛn o fɛn bɛ yen, n'i y'a ɲini, cɛ b'a bɛɛ ɲini, a bɛ n'a d'e ma. Mɛ nin bɛɛ kɔfɛ, e fana ko ko fo i ka taa, e hakili t'i denw na tuguni dɛ. O de kama ni baarajugukɛla ko k'a bɛ fɛn o fɛn k'an denw na ye, a tɛ dɛsɛ. Aw yɛrɛ b'o kalama. Ni baarajugukɛlaw wulila, maa min bɛ taa don somaw kan, moriw kan, kolonifililaw kan, politigimɔgɔw, fɛn fɛn bɛ pilasi ɲini na, n'a fɛn fɛn ko k'a bɛ baara jugu k'an denw na, o tɛ dɛsɛ, a bɛɛ bɛ se k'a kɛ. Parce que denmisɛnninw bɛ yaala an ka dugu kɔnɔ kojugu. Waati bɛɛ bɛ denmisɛnninw sen fɛ, waati bɛɛ bɛ denmisɛnninw ye yɔrɔ la. Ka denmisɛnninw to ten ten, ne bɛ mun f'i ye? Kalan bɛ min? Lamɔ bɛ yɔrɔ jumɛn? Mɔgɔ si tɛ so kɔnɔ mun bɛ hakili to denmisɛnninw na. Yɔrɔ kɔnɔ, o kɛra baaraba kɔni. O tuma na, cɛ ka hakɛ filanan min b'a furumuso kan, o de ye furumuso ka sabati so kɔnɔna na. Furumuso kana kɛ yaalalikɛla ye. Furumuso kana kɛ i sen bɛ bɛɛ ka du kɔnɔ. Furumuso kana kɛ i bolo bɛ bɛɛ ka minɛn na. Nin tɛ muso danbe ye. Muso dɔ bɛ yen, a bɛ sigiɲɔgɔn du bɛɛ kɔnɔ. N'a bɔra yen, a bɛ don yan. N'a bɔra yen, a bɛ don yan. N'a bɔra yen, a bɛ don yan. E kelen bɛ se ka taga nin du bɛɛ kunko kɛ cogo di? Walima waati bɛɛ e bɛ ka taa kunko bɛɛ la. I bɛ taa dɔw ka denkuli yɔrɔ la, i bɛ taa dɔw ka furusiri yɔrɔ la, ko dɔw bɛna yɛlɛma u ka du kura la, i bɛ taa yen, ko dɔw bɛna nin kɛ, i bɛ taa yen. E bɛ taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Mɔgɔ bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛ? Mɔgɔ bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen fana kɛ cogo di? Nin bɛɛ tɛ se ka ɲɛ, nin bɛɛ tɛ se ka kɛ. O tuma, muso fɛn fɛn mago bɛ furu la, e man kan tɛ ka kɛ k'i bɛ nin taama bɛɛ kɛ, n'o tɛ i cɛ ka hakɛ k'i bɛ k'a tiɲɛ. Nin ye hakɛ filanan ye cɛ ye muso kan. Muso de kan ka nin kɛ a furucɛ ye. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka faamuya d'an ma. A hakɛ sabanan ye fɛn jumɛn ye? An tura'i bayitaha wa awladaha. I yɛrɛ ka so kɔnɔna, i k'a kɔlɔsi, i denw, k'i k'olu fana kɔlɔsi. Awladu zawji wa bayitu zawji. Muso, i cɛ denw, parce que a bɛ se ka kɛ den dɔ bɛ cɛ yɛrɛ bolo, muso yɛrɛ woloden tɛ. Cɛ bɛ se ka den sɔrɔ muso wɛrɛw fɛ, a ye dɔw furu sa, dɔw fatura, alhamdulila, olu denw b'a bolo so kɔnɔ. Muso k'olu denw k'a den ye, i k'o ladon i n'a fɔ i bɛ k'i yɛrɛ woloden ladon cogo min. Nin de sariya ta ye. O tuma na, cɛ den kɔlɔsili muso fɛ, wajibi de don. Cɛ ka so kɔnɔna kɔlɔsili muso fɛ, wajibi dɔ don. I kan ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ, nin de ye wajibi ye. Ɛ mais n'i y'a mɛn i bɛ so kɔlɔsi, i bɛ so kɔnɔ de. O muso min yɛrɛ tɛ sigi so kɔnɔ, o bɛ so kɔlɔsi cogo di? E se ka so kɔnɔna kɔlɔsi, i tɛ so kɔnɔna yɛrɛ kalama. Kan ka hakili to nin na. A ye duw kɔlɔsi, a ye denw kɔlɔsi. Cɛ ka hakɛ ye ka balo ɲini ka na n'a ye. Muso bɛ balo tobi, a b'a di den ma. Ni fini tɛ denw na, muso de b'a fɔ cɛ ye fini t'an denw na. Ni samara tɛ denw sen na, muso de bɛ cɛ labɔ a kalama samara tɛ denmisɛnninw na. Ni denmisɛnninw tɛ taa kalanyɔrɔ la, muso de b'a fɔ cɛ ye sisan denmisɛnninw tɛ taa. Ni denmisɛnninw tɛ kalan kɛ, u tɛ kalan minɛ o sɛbɛ ma, muso de b'a fɔ cɛ ye i janto denw na, u tɛ ka kalan minɛ a sɛbɛ ma. Ɛ mais n'a kɛra ko muso yɛrɛ ka sira t'o si la dun, e yɛrɛ tɛ so kɔnɔ, ni dugu jɛra, i bɛ t'i sigi lɔgɔfiyɛ la, taa feerew daminɛ safo safo, fɛn yɛrɛ sɔrɔla, a ma sɔrɔ, cɛ yɛrɛ tɛ bɔ a kalama yɛrɛ, parce que fɛn tɛ di cɛ ma k'i yɛrɛ dɛmɛ ni. Tiɲɛ na, muso dɔw bɛ baara la, tiɲɛ don, an k'olu kuma fɔ. Muso dɔw bɛ, olu jɔyɔrɔ caman b'a la ka cɛ dɛmɛ so kɔnɔna la ni denmisɛnninw na donni na. Mais n'i girinna ka cɛ place ta, cɛ fana b'i sen bɔ a la de, parce que cɛ caman ka fugariya, muso de sen don. N b'o f'i ye ko faamu dɛ, cɛ caman ka kɛ fugari ye du kɔnɔ, muso de sen b'a la, parce que i bɛ taa sɔrɔ ni cɛ y'i da k'ale tɛ taa yɔrɔ si la, muso de bɛ wari bɔ a yɛrɛ kun, a b'a kɛ nasɔngɔ ye. Muso ka cɛ dɛmɛ kɔni, bɛɛ b'a dɔn o kan ka kɛ. O i furucɛ de don, i kan k'a dɛmɛ. O ɛ an ba Khadija ma Ala kira dɛmɛ, sallallahu alaihi wasallam? A y'a dɛmɛ, mais est ce que a Ala kira sigilen de sɔrɔ wa? N ko Ala kira kun wulilen de don. Garijɛgɛ ye Ala de ta ye. Cɛ ni muso, n'aw bɛɛ ye baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ, i bɛ taa sɔrɔ muso garijɛgɛ bɛ bonya ka tɛmɛ cɛ kan. Mais cɛ yɛrɛ k'i da k'a kɛ sunɔgɔ ye, cɛ k'i da k'a kɛ lafiya ye, cɛ yɛrɛ tɛ fosi kɛ, cɛ yɛrɛ tɛ a tɛ ɲɛbɔ baara fɛ, parce que a b'a kɔnɔ dɔrɔn nin ye muso de ye, n muso don, k'a jijalen don. O muso fana sɔnna k'i jɔ cɛ jɔyɔrɔ la. E de jɔlen don ni cɛ ka fɛn bɛɛ ye. Ɛ o bɛ taa furu, o bɛ taa mun baara kɛ tuguni? Ɛ o bɛ taa mun baara kɛ? Ale de kan ka girin ka taga baara kɛ, ka na e muso ta, ka na den ta. Ɛ mais muso yɛrɛ ye cɛ lasigi so kɔnɔ, muso yɛrɛ bɔra yɔrɔ, o mara tɛ se ka ɲɛ o, parce que o muso sugu, cɛ tɛ se ka kangari da o ye ko fitiri kana se k'i to kɛnɛ ma. A bɛ se k'o kangari da, parce que a b'a ka bɔ ka taa mun na? Cɛ yɛrɛ ka hɛrɛ b'o la, denw bɛ tiɲɛ. N ko de duw kɔnɔna na bi, i bɛ taa sɔrɔ denw bɛ ba de sɛbɛ dɔn ka tɛmɛ fa kan. O tɛ taa sɔrɔ denw bɛ ba de sɛbɛ dɔn. Ni ba ko ko nin tɛ kɛ, a tɛ kɛ. Mais fa bɛ kuma ani wulu ye wo cɛ, a bɛɛ ye kelen, a bɛɛ de bɛ ten. Fa bɛ kuma ani jakumanin bɛ kasi la, a bɛɛ ye kelen denw bolo. Nka ni ba kumara, denw b'a dɔn ko maa kumara, parce que denw baw de jɔlen don ni denw ka musaka bɛɛ ye, kalanyɔrɔla taga, finiko, samarako, ni den banana k'a furakɛ, a bɛɛ bɛ ba de kan. Fa tɛ fosi kalama a la. Ale sigilen don yirisuma kɔrɔ dɔrɔn, a dalen bɛ birifini kɔrɔ, a bɛ yala ba la in tɛ sigariti min, teba min, damu jouer, lido jouer, i t'a ye sɛbɛnna ko fosi la, fugariya dama kɔ dugu kɔnɔna na. E ka denbaya bɛ se ka ɲa? E yɛrɛ bɛ se ka fɔ i ka du kɔnɔ k'i ye dutigi ye? Dutigiya tɔgɔ de bɛ e la, n'o tɛ e tɛ dutigi ye. O bon, kuma dɔ la, a bɛ fɔ hali cɛ minnu ma ko dayus, e tɛ bɔ a kɔnɔna na. Wa dayusu la yadkhulu janna. Ni maa min kɛra dayusu ye, k'o tigilama place tɛ arijinɛ kɔnɔna la. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an kisi k'a tanga. O tuma na, i cɛ ka hakɛ min b'i kan, k'i ka cɛ denw kɔlɔsi, i cɛ ka hakɛ min b'i ka so kɔnɔna la, cɛ ka nafolomafɛn minnu bɛ yen, i k'i jija i k'olu kɔlɔsi, cɛ yɛrɛ ka so kɔnɔna, i k'i jija i k'olu kɔlɔsi. N'o kɛra, alhamdulilahi rabbil alamin. Cɛ ka hakɛ belebeleba dɔ bɛ yen, muso k'i jɔ i jɔyɔrɔ la, i sera k'o baaraw fana kɛ, o baaraw bɛ kɛ baara ɲuman ye, e yɛrɛ fana bɛ sabati baara kɔnɔna la. Nin ye a dɔ ye. A dɔ wɛrɛ ye fɛn jumɛn ye? An tuhafiza ala irdiha wa sharafiha. Muso, e yɛrɛ danbe ani i ka kɔrɔta, i k'o kɔlɔsi. Aw an tuhafiza ala irdihi, ay irdi zawj wa sharafi zawj. Muso cɛ ka danbe, muso cɛ ka kɔrɔta, ko muso k'o kɔlɔsi. Muso yɛrɛ ka kɔrɔta ni muso ka danbe, ko muso yɛrɛ ka kɛ o kɔlɔsibaa ye. Yɔrɔ a bɛɛ ye kelen ye o, parce que ni muso lebura yɔrɔ min na, cɛ fana lebura ye. Ni cɛ lebura yɔrɔ min na, muso fana lebura o yɔrɔ la. An bɛɛ lajɛlen b'o kalama. Nin kɔrɔ ye fɛn jumɛn ye? Muso, i kan'i cɛ lagosi a kɔfɛ. Cɛ dɔw bɛ yen, u bɛ sɛbɛ kɛ, u bɛ baara kɛ, u bɛ fɛn bɛɛ kɛ walasa muso bɛ se ka lafiya sɔrɔ. Mais ni muso y'i sigi sigida la, a t'a cɛ tɔgɔ duman fɔ yɔrɔ si. Yɔrɔ hɔrɔnya tɛ sɔn nin ma dɛ. Muso dɔ bɛ yen, n'a taara tilen a faso la, a bɛ taa kuma jugu dama de ta ta k'a fɔ faso kɔnɔmɔgɔ ye, a ti cɛ tɔgɔ duman fosi fɔ a la. Hɔrɔnya tɛ sɔn nin ma o. Ɛ ma ɛ furu san 4, san 5, san 6, e cɛ ma deli k'ale ɲuman kelen k'i ye. E ka furu bɛɛ kɔnɔ, e cɛ ma deli k'ale fɛn kelen k'i ye mun ye fɛn ɲuman ye. Sa Ala kira ka hadisa bɛ, sallallahu alaihi wasallam, la yafruku mu'min mu'mina, ko mumini cɛ kana mumini muso juguya. N'i ye jogo dɔ ko a la, in kariha minha khulqa radiya minha al-akhar, n'i sɔnna ko jogo dɔ ka ɲi, o tuma na n'i banna jogo dɔ la k'o man ɲi, i kan ka sɔn a jogo dɔ la k'o fana ye jogo ɲuman ye. Ala kira ko ten. Mɛ muso dɔw bɛ yen, n'a n'a teriw sigira, cɛ tɔgɔ duman kelen tɛ bɔ a da kɔnɔ, cɛ ka baara ɲuman kelen tɛ bɔ ale da kɔnɔ k'o fɔ. A bɛɛ ye ka cɛ lagosi, a bɛɛ ye ka cɛ ka mankutu de tiɲɛ. Ninnu ye fɛn ye, fɛn minnu cɛ ka jugu, an ka hakili t'o la. Ninnu tɛ baara ɲuman ye, ko ninnu cɛ ka jugu kosɛbɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ. Wa i danbe fɛnɛ, o kɔrɔ ye fɛn jumɛn ye? Hɔrɔnya fara danbe kan. N'a ma ɲa aw ka danbe la, nin ti kɛ, i kana kɛ hali ni cɛ m'a f'i ye. O man tɛ ka kɛ. O muso muso ka to a kun fɛ fo fitirida waati, o ye danbe ye. Hali ni silamɛya tɛ, o tun b'an fɛ yan. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka maakɔrɔ minnu tɛmɛra, o tun bɛ kangari da an baw ye k'a fɔ ko fitiri kana se ka maa to kɛnɛ ma. Ɛ, nka bi, fitiri yɛrɛ dama tɛ, o t'a duman ye wa? Safo bɛ seli ka sɔrɔ muso dɔw ma don a cɛla da fɛ. Nin bɛɛ bɛ kɛ. O n ko muso dɔw bɛ taa bɔ a balima ye, a kan ka na so dɛ, mɛ a selen kɔ, a bɛ ci bila cɛ ma, walima a b'a denkɛ dɔ wele: a y'a fɔ aw fa ye dɛ, ko ne tɛna se ka su sɔrɔ, ko n tɛna si so kɔnɔ dɛ, ko ye n minɛ ye, ko n ka si ye, ko n bɛna si ye. I bɛ nin bɛɛ y'an ka furu kɔnɔna na. Yɔrɔ kabako furu dan don. Muso yɛrɛ b'i to a dɔgɔmuso fɛ yen k'a cɛ wele: ayiwa, i bɛ hakɛ to dɛ, n nana, n burankɛ y'i minɛ yan, walima n dɔgɔmuso ko n tɛ se ka bɔ yan, ko fo n ka si. E dun n'i cɛ ma bɛn silen kan, ka si wali du kɔnɔ, ka t'o cɛ fana tɔɔrɔ, parce que e bɛna sili min kɛ yen, i dɔgɔmuso ni e de bɛna si so kelen kɔnɔ. Aw bɛna si jɔ ka so kɔnɔ, cɛ ka so, ka tila ka da o wali cɛ fana ka dilan kan. Nin de bɛna kɛ. O cɛ n'a denw bɛna taa da so kelen kɔnɔ, walima ale yɛrɛ bɛ du bila o ye, a bɛ taa si a terikɛ dɔ fɛ yen. U bɛɛ b'a kɛ yɛlɛ ye ɲɔgɔn nɔfɛ, musalaha yɛlɛ. U ɲin bɔlen don, mɛ u dusukun bɛ ɲini ka na ci dimi fɛ. I taara maaw tɔɔrɔ, i taara maaw tɔɲɔ. Nin bɛɛ b'an ka furu kɔnɔ yan. Ɛ, ko fitiri kana se k'i to i kun fɛ, e yɛrɛ y'i ta kɛ taali fo k'i to yen ka ci bila maaw ma k'a bɛ yafa ma dɛ, a ye surafana dun, ne tɛna surafana sɔrɔ, ne bɛna si n ta yɔrɔ la. Nin muso yɛrɛ de ka kuma ye ka ɲɛsin a cɛ ma. O tuma na, muso ma baara ɲuman kɛ nin ninnu baaraw man kan tɛ ka kɛ, sariya tɛ sɔn ma. Ninnu tɛ ko ye, ko minnu bɛ yen k'a kan ka sabati, ko muso k'a ka danbe tanga, k'a ka kɔrɔta tanga. Nin bɛ don a kɔnɔ, ka danbe tanga, ka kɔrɔta tanga. A bɛ dɔn ni fɛn wɛrɛ jumɛn ye? Muso farikolo, farikolo ni farikoloba de ye. O i farikolo ye farikoloba de. Est ce que wali cɛ wɛrɛ ɲɛ kan ka da i farikolo kan ni furucɛ tɛ? Wali cɛ wɛrɛ bolo kan ka maga i farikolo la ni furucɛ tɛ? Wali cɛ wɛrɛ kan ka dilan na bila o ye nɔgɔya la ka ɲɛsin ma ni furucɛ tɛ? N nin bɛɛ de b'a la. O kɔrɔ, maa min kɛra jɛnɛyakɛla, o ma sɔn k'a danbe tanga. Maa min kɛra jɛnɛyakɛla, o ka kɔrɔta n'a ka bonya, a y'a bɛɛ lajɛlen dɔn kalama la, a ma sɔn ka nin si tanga. I b'i ka danbe tanga, k'i ka kɔrɔta de tanga, i bɛ nin baara bɛɛ lajɛlen de kɛ, ko nin de ye hɔrɔnya ye. Ɛ, mɛ i t'i danbe tanga, i t'i kɔrɔta tanga, i ka sira tɛ fosi la, i ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye k'a to yen. Nin baara kɛra tan, baara bɛɛ lajɛlen tiɲɛna. An ka hakili t'o la k'i ka baara ma ɲa, wa baara tiɲɛna ka sababuya kɛ fɛn jumɛn ye? I ma sɔn danbe tanga ma, i ma sɔn kɔrɔta tanga ma. O tuma, muso farikolo ye fɛnba de, muso ka danbe ye fɛnba de. I farikolo kɔlɔsi, i farikolo tanga, i k'i farikolo bonya. I ka danbe, i k'a kɔlɔsi, i ka danbe, i k'a tanga, i ka danbe, i k'i ka bonya. Nin kuma ninnu de fɔra. Mɛ i ka sira tɛ ninnu si la. I ti danbe tanga, i ti farikolo tanga, i ka sira tɛ nin baaraw la. Ni mun y'i diya, i b'o kɛ, ni mun y'i diya, i b'o kuma fɔ. Ninnu ye fɛn ye, fɛn b'a la n'a cɛ ka jugu cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ, k'a ka hakili to nin na. Walicɛtigɛ kana d'i ma, walicɛ kana bolo meleke i kan na, walicɛ kana n'a fɔ k'a b'a bolo d'ali farikolo yɔrɔ dɔ la. Kuma tɛ e ka dilan bila nɔgɔya sira fɛ e ni walicɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Nin ye haramu belebeleba de ye, kan kana sɔn nin ma. Nin ye cɛ ka hakɛ naaninan ye a furumuso kan. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hakili ɲuman di an ma. A hakɛ duurunan: alla ta'zan fi bayti zawjiha li ayi shakhsin la yuridu. Kana sɔn abada ka sira di maa si de ma ka don i furucɛ ka so kɔnɔ, k'a sɔrɔ o donni furucɛ ka so kɔnɔ, o man di furucɛ ye. Muso man kan tɛ ka sɔn o ma dɛ. Kuma fɔ cogo wɛrɛ la, a man di cɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ ka don a ka du kɔnɔ, kana sɔn o tigi ka don a ka so kɔnɔna la, k'i kana sɔn o ma. A man di cɛ ye maa o maa ka don a ka so kɔnɔ, kana sɔn o tigi ka don a ka so kɔnɔ ka sɔrɔ o man di cɛ ye. Misaliya la, e balimamuso dɔw bɛ yen, jogo ɲuman t'a la, mèche b'a kun na, a munnen don produit la, a bɛ kulusi fitininw de don. I bɛ taa sɔrɔ kulɔtiniw, walima i bɛ taa sɔrɔ zipuniw, olu dɔrɔn pe de b'ale la. A ka fini donta ye nin dama de. Ɛ, nka i cɛ y'a f'i ye: karisa, nin ye jɔn ye? A, nin ye n dɔgɔmuso de ye. A f'a ye, n'a kɔni bɛna so kɔnɔna la, a k'a yɛrɛ datugu dɔɔni, a ka fini biri a kun na, a kana ni ninnu ye, denmisɛnninw de bɛ yen, olu kana n'a jogo ta. E bɛ taa sɔrɔ e cɛ b'o kangari da, e bɛ sin k'i ɲɛ kumu k'i sigi. Ne yɛrɛ b'a fɔ a y'a kana se yan tuguni. Ni ne balima fɛn fɛn ko k'a bɛ na, o bɛ goya e ye. E dun ɲɛ tɛ ne yɛrɛ de ye ne somɔgɔ ye. E est ce que ninnu ye kelen ye? Ani su ani fa tɛ juru sara, o ye kelen ye wa? Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ olu ka jan ɲɔgɔn na. A ko de i balimamuso ye cogo man ɲi, a bɛ na ni kunkolo min ye, kunkolo ɲuman tɛ, mɛsi b'a kun na, a farikolo tiɲɛnen don porodi fɛ, fini min b'a la, fini yirata tɛ maa ba la. Denmisɛnnin fitininw de bɛ so kɔnɔ, olu mana e dɔgɔmuso ye, a bɛ don ka bɔ a la. E dun taatɔ baarakɛyɔrɔ la, i bɛ denw de ta k'a di o ma. Jogo min b'o la, o b'o de yɛlɛma denmisɛnninw fɛ. Ɛ, ni cɛ ye kangari da i ye, a fɔ i dɔgɔmuso ye a ka fini dontaw yɛlɛma, cɛ b'a ka hɛrɛ de fɛ walima a t'a fɛ? I cɛ b'a ka hɛrɛ de fɛ, parce que n'i sara ka mɛsi to i kunna, i bɛ taa mun fɔ Ala ye? I sara ka sɔrɔ i farikolo bɛɛ tiɲɛnen don porodi la, e bɛ taa mun fɔ Ala ye? I sara ka sɔrɔ e bɛ diɲɛdenya la, i bɛ taa mun fɔ Ala ye? Cɛ bɛ fɛ ka kangari de da i ye k'i k'o fɔ i dɔgɔmuso ye k'a ye cogo man ɲi, a jogo tiɲɛnen don. Ɛ, n'e y'i sigi k'i dimi o la, k'i ɲugun k'e cɛ t'i balimaw fɛ, hali n'e dɔgɔmuso ko kabini i ka so kɔnɔna la k'o tɛ diya ye, est ce que ninnu ye kelen ye wa? Ninnu tɛ kelen ye wa? Ninnu ka jan ɲɔgɔn na. K'i ka dɔ dilan, e yɛrɛ bɛ ka kɛ sababu ye k'o tɔ tiɲɛ. Ninnu ye fɛn ye, fɛn minnu ka jan ɲɔgɔn na i ko jɛgɛjalan ni baji ye. An k'an hakili to a la ko ko ɲumanba tɛ, parce que i bɛ t'o sɔrɔ an ka mɔgɔw t'o de faamu. A tɛ n dɔgɔninw fɛ, a tɛ n kɔrɔw fɛ, a tɛ n balimaw fɛ, hali mɔgɔ tɛ se ka na ne ka so kɔnɔ. Cɛ o cɛ b'i keleya, cɛ o cɛ bɛ yen k'a ka diinɛ ka d'a ye, cɛ o cɛ bɛ yen n'a bɛ fɛ ka jogo ɲumanya de sabati a ka du kɔnɔ, a t'i fɛ jogo kolontigi si ka don a ka so kɔnɔ. O se ka ɲa o. Ɛ, denmisɛnninw bɛ ɲɛbɔ fɛn min fɛ ka caya, o tɛ jogokolo ye. E ma ye sigɛriti minna tila bɛɛ den bɛ kɛ sigɛriti minna ye wa? Musokɔrɔba fɛn fɛn bɛ saramugu min, nka caman n'a mɔden bɛ kɛ saraminna ye. Dɔw wɛrɛ tɛ, a y'a ye a ɲɛmaa de la. Ɔ, n'o fɔra e ye, e yɛrɛ b'i ɲugun. Dɔw b'u ka suteliminɛn yɛrɛ cɛ ka taa faso la k'a tɛ n fɛ, a tɛ n balimaw fɛ. I tɛ maa min balima fɛ, i tɛ maa min fɛ, k'i tɛ sɔn o balima de ka don i fɛ yen. Ninnu ye kelen ye wa? Ɛ, ne ye de furu ka na n'i ye, e dɔgɔmuso y'a yira k'a jogo ti ɲa, e dɔgɔmuso y'a yira k'a ti fɛ ka ko kɛ mun ni Ala ta bi bɛn. Ɛ, ne bɛ sɔn n denw jogo ka tiɲɛ k'a sababuya kɛ e dɔgɔmuso ye wa? Ne bɛ sɔn n denw jogo ka tiɲɛ k'a sababuya kɛ e dɔgɔmuso ka don ka bɔ in ka so kɔnɔna la? Ne tɛ jɛn, o tɛ se ka kɛ. O o tuma na, muso, i cɛ ka hakɛ dɔ de y'i kan. N'a ti fɛ maa o maa ka don a ka so kɔnɔ, i kana sɔn o tigilamaa ka don a ka so kɔnɔ. N'o tigi donna a ka so kɔnɔ n'i ka yamaruya, i y'i cɛ tɔɲɔ, wa ka hakɛ b'i kan. Wa sini n'a ma yafa i ma, i ta fila ni cɛ tigɛ, o b'i n'a ni ɲɔgɔn cɛ, parce que nin y'a ka sariya de ye k'o baara man kan tɛ ka kɛ. K'i hakili to a la. Nin ye cɛ ka hakɛ duurunan ye a furumuso kan. Ala k'an bɛn sawaba ma. Cɛ ka hakɛ wɔɔrɔnan a furumuso kan, o de ye furumuso kana wuli k'a bɛ nafila baara si kɛ ni cɛ t'a kalama. Nafila sun, nafila seli, n'i ko i bɛ nafila seli su kɔnɔna na, ka taa kɛ i cɛ b'a kalama. N'i ko i bɛ nafila sun kɛ tile kɔnɔna na, ka taa sɔrɔ i cɛ b'a kalama. Ɛ, mɛ e ka wuli ten dɔrɔn, dugu jɛlen, cɛ t'a kalama, e ka sin ko ne yɛrɛ bɛ sun na ten, a tɛ kɛ ten dɛ. Walima ka wuli ten, cɛ kelen dan bɛ dilan kan, e mana nafila seli daminɛ, o salamu t'i bila Ala hɛrɛ la fiyewu, ka su bɛɛ kɛ i jɔlen don, cɛ dun dalen don, a mago b'i la. O kɔrɔ i bɛ k'i cɛ tɔɲɔ. Ni tɔɲɔ don, o man kan tɛ ka kɛ. N'i bɛ wuli ka nafila seli, ni cɛ ye diɲɛ d'i ma kaban, aw bɛnn'a kan, karisa, waati o waati man'i diya su kɔnɔ, wuli k'i ka nafila seli, baasi wɛrɛ t'o la. O a yɛrɛ y'o diɲɛ d'i ma. Walima karisa, ni waati fɛn fɛn y'i diya k'i bɛ nafila sun kɛ, baasi wɛrɛ t'o la, i ka nafila sun kɛ, a y'o diɲɛ d'i ma. Ɛ, nka diɲɛ ko t'e n'i cɛ cɛ. Waati o waati man'i diya, e b'i ka nafila seli, waati o waati man'i diya, e b'i ka nafila sun kɛ, i cɛ t'a kalama. Ɛ, tile kɔnɔna na, ni cɛ ko k'a mago bɛ s'e ma k'e to nafila sun na dun, a bɛ kɛ cogo di? I bɛn'i ban k'a fɔ k'i sunnen don wa? I dun k'i ka sun tigɛ ka cɛ jaabi, o de ye hɛrɛ y'i ma. K'i ban ka cɛ jaabi k'i bɛ sun na, Ala mago si tɛ kɛ o sun na. Parce que n'o de f'i ye kuma daminɛ na, n ko cɛ ka hakɛ ka bon a muso kan ka tɛmɛ a fa kan, a ka hakɛ ka bon a muso kan ka tɛmɛ a ba kan. O tuma na, ni cɛ mago jɔra i la k'i to hali sun na, farida ko tɛ dɛ, o tɛ cɛ ta ye, o tɛ ta ye, o ye Ala de ta ye. Farida ko tɛ, nafila don. Ni cɛ mago kɔni sera i ma k'i to nafila la, i kana fɔ abada k'e bɛ nafila sun na k'i se ka cɛ ka jaabi kɛ, o tɛ se ka ɲa dɛ. Walima e mana sufɛ nafila seli daminɛ, o tɛ kɔtigɛ yɔrɔ. Muso dɔw bɛ yen, n'a n'a cɛ bilara ɲɔgɔn na ka ban, a banna, o t'i yɛrɛ kɛ alabatola de ye, ka sɔrɔ a tile kelen tun tɛ nafila seli yɛrɛ kɛ. A b'a daminɛ su daminɛ fo ka taa fajiri seli k'ale tun bɛ seli la. A t'i fɛ k'a fɔ cɛ ma n tɛ dilan d'i ma, walima n b'i jɛ dilan na, o bɛɛ ye seli de. Ɛ, cɛ bɛ se ka t'o fɔ min yɔrɔ ye fɛɛrɛ de ye o. Hali ni cɛ taara o fɔ mɔgɔ ye, o b'a k'e fana ka ko ka gɛlɛn. I cɛ, i muso tun bɛ alabato de la, tun bɛ nafila seli la, e bɛ tila k'i bɛ t'o kɛlɛ kɛ yɔrɔ jumɛn, ka sɔrɔ nafila selila yɛrɛ tun tɛ. O n ko su na de a ye nafila seli daminɛ, parce que ko dɔ de tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ. N'o tɛ, maa tun bɛ gɔrɔn dɔ dilan sanfɛ ka tɛmɛ ale yɛrɛ kan wa? Nka n'i y'a ye a taar'i jɔ k'a kɛ nafila seli ye, dɔwɛrɛ si tɛ, a bɛ fɛ ka cɛ dusu kasi de. Ale ta kɛra o de ye, n'o tɛ ala ɲini baara tɛ o. Ɔ, n'e ta kɛra o ye, o b'a yira i bɛ k'i cɛ tɔɲɔ, o b'a yira i bɛ k'i cɛ i bɛ k'i cɛ ka hakɛ dɔ de tiɲɛ. Ninnu ye fɛn ye, fɛn min b'a la n'a cɛ ka jugu. O tuma na, i cɛ ka hakɛ dɔ de ye nin ye. I kana nafila seli kɛ ka sɔrɔ cɛ t'a kalama, i kana nafila sun kɛ ka sɔrɔ cɛ t'a kalama. Allahumma, fo n'a sɔrɔ cɛ de la ka yamaruya d'i ma ka kɔrɔ ko karisa, n'i bɛna nafila seli, baasi t'a la, n y'a d'i ma. N'i bɛna nafila sun, baasi si t'a la, n ye sira d'i ma. N'o kɔni kɛra, baasi si t'a la, i bɛ se k'o baara kɛ. Nin ye hakɛ wɔɔrɔnan ye mun bɛ cɛ ye muso kan. Fɔ cogo wɛrɛ la, nin ye cɛ ka hakɛ wɔɔrɔnan ye a furumuso kan, i kan k'a ti. A wolonfilanan ye fɛn jumɛn ye? Muso kan ka cɛ somɔgɔw, i kan k'u bonya dɛ. Aw ka hakɛ min bɛ cɛw kan, ne y'a fɔ o kɔnɔ n k'i cɛ kan k'i somɔgɔw bonya. I se ka maa denmuso furu k'i ka sira t'o somɔgɔw la. Ɔ, e fana nana di cɛ min ma, e fana se ka k'i cɛ fɛ, k'i cɛ somɔgɔw k'i ka sira t'a la, o ye furu jumɛn ye? Ɛ, ne ma nansara jamana fɔ, an fɛ farafinna yan, k'an ka du bɛɛ ye duba de. Hali n'aw kelen b'aw dama so kɔnɔ kulu sanfɛ, aw ka du tɔgɔ de ko duba, parce que fa b'e la, ba b'e la. Hali n'i wolofa n'i woloba ti ɲɛnamaya la, ɛ, u ka mɔgɔw tɛ yen wa? E bɛ se ka furu cɛ ma k'e ɲɛ tana y'o balimaw ye, ka furu cɛ ma e ɲɛ tana y'o ba ye, ka furu cɛ ma e ɲɛ tana y'o fa ye. Muso dɔ bɛ kɛ so kɔnɔ, n'a cɛ kelen tɛ, ani sokɔnɔmɔgɔ si t'a la. Ɛ, o ye furu ye? Kuma o kuma, i bɛ taa sɔrɔ ne ni karisa ti kuma. N'i ye cɛ dɔgɔmuso min tɔgɔ fɔ, ko ayi, mɔgɔ wɛrɛ ci, ne n'o ti kuma. N'i y'a kɔrɔmuso min tɔgɔ fɔ, ne n'o ti kuma. A banicinin ko mɔgɔ mɔgɔ ka ko man go ye bi du kɔnɔ ko ka tɛmɛ ne kan. Ɛ, waati bɛɛ ni maaw de bɛ kɛlɛ la, e kelen pe ni jamaba. A fɔ fiɲɛ dɔ t'e yɛrɛ la, jogo dɔ na e yɛrɛ fana na dɛ. Ɛ, waati bɛɛ ni dɔ datigɛlen bɛ ɲɔgɔn na, i ni dɔ ɲɛ kumuni bɛ ɲɔgɔn fɛ, e yɛrɛ ti fɛ i ni dɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ bulonda la. Ɛ, maa 20 du kelen kɔnɔ, a si ne ma bɛn. Jogo dɔ b'i fana na dɛ, k'i ka sabali, i jo t'a la. N'i furula ka taa di cɛ ma, cɛ ba k'i ba ye. I furula ka taa di cɛ min ma, cɛ fa ye fa de ye. A balima minnu bɛ yen, u bɛɛ bonya. I ka kɛ miseli ye k'a n'a balimaw cɛ kala, kana kɛ lamu ye k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Nafa si tɛna ye ka furu la o la. O tuma, i cɛ ka hakɛ dɔ ye i ka cɛ ba bonya. Ɛ, nka anw fɛ yan bi, duw kɔnɔ, kɛlɛ bɛ yen mun ka jugu ka tɛmɛ buramuso fitinin ko ni buramuso kɔrɔba kan. I bɛ taa sɔrɔ cɛ ba n'a a buramuso ti bɛn. Ɛ, o kuma bɛ taa fɔ min? Cɛ caman yɛrɛ bɛ yen, a t'a dɔn a bɛ nin lakale cogo min. A ye furu kana de walasa i k'a ba tɔbɔtɔ, walasa i k'a ba bonya, ka ba ka finiw ko, i ka ba ka minɛnɔgɔw ko, i ka ba ka yɔrɔ furan, i ka tila ka cɛ ba ladon, fo cɛ yɛrɛ ka dimi kuma dɔ la i ka ba ladon na. O fana b'i kɛ o, parce que kuma dɔ la, cɛ ba la ka don, cɛ ba ladon kojugu, hali cɛ da kuma bɛ se e bɛ cɛ ba ka so kɔnɔ yen ko baro yɔrɔ. Cɛ b'a la bonya kɔnɔ, o ka di cɛ ye sa dɛ, mais hali da kuma, i t'o fana jateminɛ. I bɛ musokɔrɔba fɛ yen ko baro yɔrɔ, cɛ bɛ dimi o la. O nin bɛɛ ka fisa ka tɛmɛ waati bɛɛ a ka mɛn k'e ni cɛ ba fɔlen bɛ ɲɔgɔn na, walima u bɛnnen tɛ, walima kɛlɛ b'aw ni ɲɔgɔn cɛ. E ka hɛrɛ tɛ nin na dɛ. Muso dɔw yɛrɛ bɛ u cɛ digi de e n'i ma bɔ nin du kɔnɔ, i ti kɛ fɛn ye. E kelen pe de jɔlen don ni du musaka ye. I dɔgɔninw ye fugariw ye, i kɔrɔkɛw ye fugariw ye, i banicinin u bɛ somaya baara la i kama, i ba i ba yɛrɛ a b'i ɲɛna k'a b'i fɛ yan. Hali o don na, n ko ne de y'a bɔn ka na kura wɛrɛ tobi, n'o tɛ n ka kun ye fɛn k'a la. Ɛ, muso n'a den ka juguya ɲɔgɔn ma fo ka taa se ka fɛn dɔ kɛ n'a la k'o da yɛrɛ woloden ma. O musonin de bɛna duw kɔnɔ ka du kɔnɔna bɛ ɲagami. I bɛ taa sɔrɔ maa bɛɛ kun bɛnnen don, mais ale kelen ka présence so kɔnɔna la, bɛɛ tiɲɛna ɲɔgɔn ye. A cɛ yɛrɛ diminen don a dɔgɔninw bɛɛ kɔrɔ. Yɔrɔ a bɛ kɛ cɛ mun na ka caya, i bɛ taa sɔrɔ dɔɔnin bɛ cɛ min kunna de, o muso de bɛ na ni nin hakilina jugu ye ka ta ka don a cɛ kun na. O cɛ min fana bɛ yen, n'o hakiliw b'a sentigɛ kɔnɔ, a t'a dɔn a bɛ baara min yɛrɛ kɛ, a fana bɛ tugu cɛ muso nɔfɛ. A b'a ba kɛlɛ, bɛ fa kɛlɛ, a bɛ balima cɛmanw kɛlɛ, ka balima musomanw kɛlɛ, a bɛ bɛɛ de kɛlɛ, ko bɛɛ b'a baga ale muso ma, n'o tɛ k'ale muso tɛ kuma yɛrɛ. Ɛ, ni nin kumara aw ka du kɔnɔ don o don, aw ka du bɛ wuli o. Ɛ, maa min kumabali ye nin ye, a y'a ka sokɔnɔfɛn bɛɛ don ɲɔgɔn na, e ko k'o tɛ kuma, o mana kuma don min, diɲɛ tɛ wuli a ka du kɔnɔ wa? N bɛ dugawu de kɛ, Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Nin kɔni ye kumakan damadɔ de ye k'a fɔ an balakaw ye, aw cɛ ka hakɛ min b'aw kan, aw ka hakili to a la, aw ka janto a la. N'a ma sɔn k'a di, sini aw de ta filanin cɛtigɛ don. Ni cɛ ko k'a ma yafa, i k'i labɛn tasuma kɔnɔ don kɔni kama dɛ. Ala k'an bɛɛ kisi ka bɔ o ma. Nin kun y'an ka kuma sigiyɔrɔma duurunan ye ni Alahu taala ka diɲɛ ye furu walanda kan, mais halisa kuma tɔ bɛ kɔfɛ ni Alahu taala sɔnna. N'Ala ye sigida wɛrɛ min yira an na, insha Allahu taala, sigida wɛrɛ minnu bɛ yen, an bɛ sɔrɔ k'olu fɔ aw ye, cɛ ni muso kan ka fara ɲɔgɔn kan hakɛ min na, ani furu mun de bɛ a diya, mun de bɛ furu goya. An da bɛna se nin bɛɛ ma insha Allah. Ala ka sigida wɛrɛ yira an na, ka waati wɛrɛ don ne n'aw garijɛgɛ la. Wa sɔli lahuma wa salim wa barik ala muhammadin wa akhiru dawaya alhamdulillahi rabbil alamin wa salam.